Balima radio Sabunyuma lamebakaw ninye auka abe juye kalo ale tile 18 ma samba fila ani mugani saba ka kenya ni hijira samba kile 840 ani nani ninga kenya ni seliba kalo ye bitarata Maanu mana bange marsi kalo kile mugan ani kele katabla avril kalo kile mugana namba foluma belie fundeni ale kalo fala dem belie tiglama bigrejege asenagateli ka nyeshi awma ka damne sokoma fogata se kile ban watima laidu munun daraka bla biga obina nyanabo munu mena buludani donere na tawi bashitola Gerajega senagateli soro misema unye ka nyeshi au ma nafara nyanga kaga makilenye ulade anfafe tane ka segi sira jeledo au ye bikle konna na balma kungo sigi nyongo kungo adabe siga ado ula walma ana wulika joke ado ula here fanado au ma tama sira ukoni na atna foye sira la ni herete klete menjugo fle ka nyeshi au ma bulumne be siga bla glaro la na folo be siga taka au janye fonza belie tiglama maunu mana bange Avril kalo kile mugani kele katabla me kalo kile mugana namba foluma toro fundeni ale kalo flana dew toro tiglama dunga fabi sabati konobara yan fafe bikle konnana sorod dayele ledo grejege konna sirafe tama sira ujeledo kukura be seka damna yelemale kura be seka ke bikle konnana adama debe au tanu komadana aga nyumangeluna aya sendo kalafilila wotna ke kojuguye Grejege dayele ledo klemu mebbe kono awana bo fenjama gino kalama minu dogole kundo awla abseka donu fana nyini bikle konnana obike here awka soro adayele ledo bi komunun de lakateme ani mauni nyonje o chamana segi kura yala nga herebe akono kokura kleteme jugo fle anu maubina jen fota munu ne keta munu na barka bala awa agrejege dayele ledo bikle konnana sabi ikaroka fosoro feuna ay saraka di ayre baflawma klete men jugo fle awmun ye toro tiklamaye abarkale do nyebele jeni manu mana bange me kalo kle mugani kele katabla kalo kle mugani aba foluma jemo fundeni ale kalo sabana de jemo tiklama awye siko munun ge siroka duguje bila siko jabi koniye aboli aka deku do chela jugu ka fere do koni ikaro ka fa siko jabi be puma odeka ka bo jugu ka fere jugu la munu meke here koni ye auka donana tawla kerejege adayele ledo klemu mebele jele konnana sokoma fogata se kleban watima laidu talun kabla bika obinyana bo abena seno ko munu na ngorotani nyeta be yi okukono awmunu ye jemu tiklamaye bikle konnana absiga tama jake absiga tama suruke nyumanda nyumanzegido kuna fani duma kume auka adob sigana bataki sira walma naga juru sira munu me bana mini ana kanumbaw ni nyogonje walma balma sira ni nyogonje nga kuma ka onye here ay saraka di abba flawma biye ko bela jile bulu da donye jemo atefo ako kleti men jugo fle maunu mana bange juin kalo kle mugani kele katabla juin kalo kle mugana namba foluma cancer somia ale kalo folodem Cancer tiklama ira koloshi debe awni dumuni keta uche nonda absika jangaro bla awla aname ka munu furanyini bara kurani je kura ikaro ka fo o damne mandi bi nonde absika janga sura akonye madona na tawla bikle konnana akana kala turu mawka ke wale ni fota uka nonde abulo be fako aya jando akabulo fewna bikle konnana ku bla ro yelema nonde absika fo ala ka sabuke ndra klikalo ka tali hali jufa kono fewn aya ira koloshara ni ga Allah sago kanya bikle konnana bigle konnana adama de be sega aw namara katemeni aw yere bulu tawye fo aw yere na kabakuya akelengoroko abe aw nyana kaka haju na nyana bo sanga kunguruni ona ke sanga janye bigle konnana akana tabo mashi nonde atna koni nyesro atigla mala aya jigida ka sorota uka ulafe ka do shukonnana aw mun ye cancer tigla mawye sorosina kasuma amun be datige kononana olukuluga giri glete anu mana bange je kalo kile mugani kele katabla utukalo kile mugani kele na namba foluma lion somia ale kalo flana de
lion tigilama sorota kɔni ka misɛ bi tile kɔnɔ baarakuraw bɛ layidu minnu tara ka bila bi ka o bɛna ɲɛnabɔ minnu bɛna bolodani don wɛrɛ nataw ye baasi kɔni tɛ o la fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ɲɛtaaba ye a bɛ se ka jigida yɔrɔ sɔrɔ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ layidu timɛlen ye ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ lion tigilama taama siraw jɛlen don aw na ɲuman da aw na ɲuman sigi fɔta ni kɛta bi tile kɔnɔna na o ye hɛrɛ damandan ye a ye nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn san a ye bolominɛ bila dilanyɔrɔ la bi tile kɔnɔna na a bɛ se ka furu dilan n'a daw ye i n'a fɔ a bɛ se ka ɲɛsin aw ma i ka dɔn k'a fɔ a barikalen don lion tigilama anw mana bange utukalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma vierge sɔmiya ale kalo sabanan denw vierge tigilama nisɔndiya walew bɛ ta maaw fɛ ka ɲɛsin aw ma baara kura daminɛ jɛkura daminɛ o bɛ se ka kɛ don bɛ se ka kɛ fanga tigilamaw k'aw nakolo aw ye bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'a ta sɔrɔ fɛnw na caya jufa kɔnɔfɛnw a bɛ se k'o lasago ka ɲa u kana na buru aw nɔfɛ kɔni bi tile kɔnɔna na aw minnu ye vierge tigilama ye a bɛ se ka don fanga tigilamaw kan a ka mɔgɔ ɲini ma fɛ u na karaba aw ye bi tile kɔnɔna na a bɛ se ka don a jigilamaw kan n'a ka haju bɛɛ lajɛlen ye u na kolo aw ye vierge a bɛ maa sɔrɔ maa minnu bɛ a dɛmɛ a ka kungo gɛlɛman ni a nɔgɔman la a ye nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn san sugu la a ye bolominɛ bila dilanyɔrɔ la ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ domajan dɛmɛnen a bɛ se k'o ɲɛɲini bi barika bɛɛ lajɛlen la a bɛ se ka taa bɔ maaw ye si kɔni tɛ e dɛmɛ ka ɲɛsin aw ma a barikalen don aw minnu ye vierge tigilama ye anw mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma balance aw lɛ ale kalo fɔlɔ denw balance tigilama aw na wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la n'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye n'a ma kɛ ni o si ye a bɛ se ka kɛ ni dusumakasaya dɔ ye cogoya dɔ kɔni na bi tile kɔnɔna na adamaden bɛ se ka aw bolofɛn tiɲɛ cogo dɔw la walima ani maaw bɛnnen ko kan ka sin k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni dusukasi walew ye o bɛ aw sɔrɔ bi tile kɔnɔna na a y'a jan don a bolofɛn na a bɛ se ka buru aw nɔfɛ walima a bɛ se ka tiɲɛ cogo dɔ la min bɛ kɛ dusumakasa ye aw kan maaw ka teli ka kɛlɛ diyagoya ɲini aw la bi tile kɔnɔna na o tɛna bɛn aw ma fana a bɛ se ka jo ɲini sira fɛ a bɛ se ka jalaki fana sɔrɔ o tuma muɲu ni sabali kɔni ye a sababu ɲuman ye bi tile kɔnɔna na gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma balasi nka sɔrɔ minnu kɔni mina a ɲɔgɔnna musaka bɔ de bɛ a da fɛ a y'a janto fɔta ni kɛta la baw don n'a nataw la segin bɛna kɛ a kan taama sira kɔni na ana ɲuman da ana ɲuman segin nka taakun kɔni o tɛna ɲɛnabɔ aw sagoya la a bɛɛ lajɛlen ni dusumakasaya bɛ ɲɔgɔn fɛ saraka kan ka di dumisaw ma yaasa ka kisi ka bɔ mandɔrɔfɔlen ninnu ma balance maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion k'aw lɛ ale kalo filanan denw scorpion tigilama dumuni kɛtaw a bɛ se k'a janto a la a kana na jangaro bila aw farisogo la min bɛ kɛ tɔɔrɔba ye aw ka ɲɛnamaya ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jugulamaw bɛ se ka wuli ka fɛɛrɛ dɔw ɲini aw la bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ gɛlɛya kɔmadan ye aw kan ka baara kuraw daminɛ ka jɛkuraw daminɛ bi tile kɔnɔna na aw ni o man kan n'o tɛ a bɛ se ka dusumakasaya ye a la a ye muɲu ni sabali ta ka kɛɲɛ ni don wɛrɛ nataw ye hali ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la kɛ a bɛ se ka nimisa sɔrɔ a kɔnɔ o tuma bi ye don wɛrɛ makɔnɔni ye o waleya ninnu na gɛrɛjɛgɛ bɛ cun ka sumaya wula fɛ ka don su kɔnɔna na a garijɛgɛ ye minnu ye Alahu tala n'o don ayiwa a yɛrɛ ka laɲini sira fɛ baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye a kana sin ka girin ka don foyi la f'a k'a ɲaman dɔ bɔ n'o tɛ nimisa bɛ se ka ye a kɔ tile kɔnɔna na dumuni kɛtaw a y'a janto a la n'o tɛ jangarow bɛ se ka sɔrɔ dumuniw fɛ a dɔw bɛ se ka kɛ dabali jangarow ye walima a dɔw bɛ se ka kɛ ayiwa a farikolo ni dumuni minnu tɛ taa ye o tuma bi yɛrɛ kɔlɔsi don ye ka dundaw woloma saraka kan ka di a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ma tile tɛmɛcogo filɛ maa minnu mana bange novembre kalo tile 23 ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire k'aw lɛ ale kalo sabanan denw sagittaire tigilamaw kuma duman kɔni ka ca ka ɲɛsin aw ma bi tile kɔnɔna na a nkalon de ka ca ka tɛmɛ a tiɲɛ kan gɛrɛjɛgɛ ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɛsinnen don aw ma sɔrɔ ka teli nka a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ misɛnmanw ye a ye kuni sɔrɔta ye nata cɛjugu o kana don da wɛrɛ fɛ n'o tɛ a bɛ se ka nimisa a ko kɔni na
gerejege dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ bolominɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la nafolo bɛ se ka ta ka aw jɛɲɛ fɛ sa a kana kalaturu layidukanw kan a kana kalaturu kuma sɛbɛlamaw kan a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nkalon ye don n'a nataw la bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto fɔta ni kɛta la baw don n'a nataw la kumakanw na doni ka taa lakali fan yɛrɛ fɛ a dɔw la o tɛna bɛn aw yɛrɛ ka fɔta ma bi maaw bɛ se ka aw ni maaw kari ɲɔgɔn na cogo dɔw la ni u daw ye nka a se a kuma kɛcogo la ni tiɲɛ fɔ ye a na jo sɔrɔ a kan ka saraka di a yɛrɛ ba filaw ma Sagitari taamasira bɛɛ lajɛlen jɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma o a bɛ don ko minnu na an na nɔbɔ o la min bɛ kɛ hɛrɛ kɔni ye don n'a nataw la Sagitari maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw Capricorne tigilama n'aw ye baara kɛ ni laadiriya ni tilelenya ye o de bɛ kɛ sababu ye ka aw sɔrɔ fɛ caya tiɲɛ fɔ ka di aw la laadiriya ka di aw la taa ni ka segin sira jɛlen don ko kura bɛ se ka daminɛ jɛ kura bɛ se ka daminɛ layidu gɛlɛnw o na timɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔta ni kɛta barika b'o la bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'a ta sɔrɔ fɛnw na caya a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛ bakun kan jigi bɛ se ka da maa wɛrɛ kan tile kɔnɔna na n'a maa sɔrɔ maa minnu bɛ a dɛmɛ a ka kungo bɛɛ lajɛlen la a bɛ se ka don dɔnnikɛlaw kan n'a ka makow ye a bɛ se ka don fanga tigilamaw kan ni a ka makow ye Capricorne a bɛ se k'a yɛrɛ furakɛ kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ bolo na bɛn fura ma taa ni ka segin sira jɛlen don gɛrɛjɛgɛ sira jɛlen don a ye kuni sɔrɔtaw ye tile tɛmɛcogo filɛ n'a ye baara kɛ ni jɛlenya ye o bɛ kɛ hɛrɛba ye aw kan nka n'a ye baara kɛ ni dibilakow ye a kɔnna da kɛnɛjɛlan kan wa hali maa minnu bɛ aw janfa dibi la u kɔnna da kɛnɛjɛlan kan bi tile kɔnɔna na Capricorne maa minnu bɛna bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau fonɛnɛ ale kalo filanan denw Verseau tigilama aw bɛ se ka don fanga tigilamaw kan n'a ka hajuw ye a bɛ se ka don dɔnnikɛlaw kan n'a ka haju fana ye a bɛ se k'a yɛrɛ furakɛ bi tile kɔnɔna na ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ni bana kɛmɛ ka a minnu tɔɔrɔ bolo bɛ bɛn fura ma jigi kan ka da surɔ sigow kan k'a dugu jɛ bi la a bɛ kuma layiduka dɔ la ani maaw ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na minnu fama kunbɛn o layidukaw bɛna timɛ ka bali aw la bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ hɛrɛ kɔni ye aw kan a ka sigow jaabiw la bi tile kɔnɔna na ka mɔnɛ bɔ a yɛrɛ bakun la o don ye bi ye tajuru sara don ye bi ye a bɛ se ka don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ka haju ɲinini ye an na lawasa sɔrɔ a kan ka baara kuraw daminɛ a kan ka jɛ kuraw daminɛ nin bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ aw kan a bɛ se ka dilanli kɛ ni a daw ye bi tile kɔnɔna na ɲɛtaga ni kunkɔrɔta bɛ o kɔnɔ saraka kan ka di a ba filaw ma tile tɛmɛcogo filɛ bi ye kɔni ɲɛ dilan don ye Verseau tigilama maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson fonɛnɛ ale kalo sabanan denw Poisson jamafɛjɛrɛw kuma bɛ se ka fɔ aw ye walima a bɛ se ka bɛn n'a ye nka a bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye bi tile kɔnɔna na kow ɲɛmaya bɛ se ka kalifa aw la baara kuraw bɛ se ka daminɛ jɛ kuraw bɛ se ka daminɛ a kumakanw baara bɛ kɛ ni o ye maaw fɛ bi tile kɔnɔna na a kan ka baara kɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye o da ka di aw la dibila ko fansi man di aw la bi tile kɔnɔna na nafolo bɛ se ka ta ka aw jɛɲɛfɛ sa bolominɛ bɛ se ka bila dilayɔrɔ la ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ domajan tɛmɛnen o bɛ se ka ɲɛɲini bi bana minnu kɛn bɛ ka a tɔɔrɔ farisogo yan fan fɛ a bɛ se k'a fura ɲini bi bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'a ta sɔrɔfɛnw kɔni bɛna caya kosɛbɛ bi ye jigidayɔrɔ don ye aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye jɛkura daminɛ kɛ a ye kokura daminɛ kɛ a tɛna nimisa o la fiyewu tile kɔnɔna na a bɛ se k'a sen don kalafili la o na diya aw la maaw bɛna aw sigilen lajɛ ni fɛn dɔw ye a tun ye minnu nege minɛ ka tɛmɛ a na bɔ fɛn caman gindo kalama bi min bɛ kɛ hɛrɛ kɔni ye a ka adamadenya kan tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma Poisson bi ye nisɔndiya don ye bi ye dususuma don ye awa aw tɔgɔ la bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali kan ka kɛ bi sɛbɛnfuraw kan ka dafa maa minnu bɛ bolimafɛn sanfɛ minnu b'a kɔnɔ n'o tɛ fanga tigilamaw bɛ se ka u ɲininka a sɛbɛnfuraw la o bɛ na ni taama sumayali ye bi taama siraw la taakun kɔni bɛ ɲɛnabɔ nka sɔnni a tɛgɛ ka d'a kan a bɛ dusukun tɔɔrɔ dɔw ye fɔlɔ bi tile kɔnɔna na bakuruba kunnafoni la ko kura ni jɛkura a bɛ se ka daminɛ tilese ŋunjɛ waati kɔni fɛ o ka di o fana la bakuruba kunnafoni la a bɛ se ka jigi da a yɛrɛbakun kan ka jigi da maa wɛrɛ ka baasi t'o la maaw ka u janto u bolofɛnw na bi n'o tɛ ndarakilikɛlaw ka wulikajɔ fana bɛna caya dogodogo ɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an kan ka saraka di an yɛrɛ bafilaw ma jurumantigiw juru na kani fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni fujuni ye saraka kan ka di an kanubaw ma bakuruba kunnafoni la
den minnu bɛ n'u bɛna bange ka kɛɲɛ k'a dɔn k'a fɔ seliba kalo bi tarata a den masinaw bɛna kɛ maa barikamabaw ye Alaw Taala b'u kɛ kodɔnbaw ye Alaw Taala b'u kɛ sitigiw ye Alaw Taala b'u kɛ awa i k'a dɔn k'a fɔ maaw ye minnu kunna ka di u ka diɲɛ sosigi kɔnɔna na u bɛ kɛ maaw ye i k'a dɔn k'a fɔ maaw fana bɛ u kanu sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman o bɛ kalifa a den masinaw la a den masinaw bɛ kɛ maaw ye minnu bɛ mandiya sɔrɔ ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan tunkarankeya bɛ ja a sɔn caman ɲɛ jamana ɲɛmaaw bɛ bɔ u la diinɛ ɲɛmaaw bɛ bɔ u la ka taa se kuntigiya wale sɔn caman ma bi tarata i k'a dɔn k'a fɔ dolo min bɛ yen n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye ayiwa Almaric ni nasara dolodonnaw k'a ma ko Mars a bɛ jigin ni lahala minnu ye planète dolo la o lahalaw filɛ nin ye kabi duguma jɛ ka ban an bɛna nugu jɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ funteni kolokololen ye tilese kunjɛ waati ma surunya kaba nɔgɔ bɛ bisi basa o bɛɛ lajɛlen n'a ta fiɲɛ kirilen don o bɛɛ lajɛlen n'a ta funteni bɛ kaba kɔrɔ waati dɔ la tile bɛ bɔ a foroko kɔnɔ waati dɔ la a bɛ don foroko kɔnɔ funteni b'a kɔrɔ min bɛ wɔsi ji sababuya kosɛbɛ tile kɔni bɛna to damanda la fo ka taa tile da kuma se fura la nalikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye sama-sama ilu jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma bi jinɛ in tɔgɔ ye Marta jinɛ in tɔgɔ ye Ahamar baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fana fɛ sɔgɔma 10h baara bɛ taa ɲɔngiri wula fɛ 17h baara bɛn bɛ dolo dɔnniya ma ka aw nafa a kɛyɔrɔ la a bɛ se k'an wele i k'a dɔn k'a fɔ Malitel WhatsApp sira fɛ n'o ye 61 91 11 85 Orange 76 19 23 76 ɲinini bɛ se ka kɛ ni Sigiri Plus mɔgɔw ka kunnafoni siraw ye TikTok ka taa se YouTube ni Facebook ma i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka ɲini o fana kɔnɔ n'a sɛbɛnlen ye Sigiri Plus a ka ca la i bɛ don kibaru sɔrɔ ye diɲɛ don o don ani ka dolo kunnafoni tɔw ni Alaw Taala ka diɲɛ nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna fana fɛ ka bɔ radio Sabuɲuma fiɲɛsiraw fɛ Mamadi Jabate k'ale bolo to nɛgɛw la an b'a fɔ Alaw Taala ka tile hɛrɛw caya